Ayiwa, aw ɲɛ bɛ Apple Ultra de la. Donc a bɔra bɛrɛ t'a jɛ san kelen na. A bɔra salon, le 23 septembre 2023. Donc ne y'a sɔrɔ, ça fait 4 mois. Ani Apple smartwatch ninnu, a bɛɛ ye kelen. Mun b'a jɛ dɔrɔn, a vitre de ka bon ya. Donc ne yɛrɛ kun ye Samsung mɔgɔ ye a vitre de kama, parce que Samsung vitre ninnu kun ye 46 ye, Gear Fit 3. Donc n'i mana ani tɔ ninnu comparer, Apple ninnu bɛɛ ni a ka bon ni ninnu bɛɛ ye. Donc Apple ye fɛn montre fɛn fɛn bɔ, donc ni montre de ye 49 mm. Donc Apple yɛrɛ ka montre yanni nin cɛ, a belebeleba yɛrɛ kun ye 45 de. Donc Gear kun ka bon n'o ye quoi. Donc Samsung Gear Fit kun ka bon n'o ye. Donc nin de y'u ka montre belebeleba ye. Donc nin ye an bɛ se k'a fɔ tɛgɛ belebelew, anw tɛgɛ belebele ninnu. Donc an minnu kun bɛ Apple fɛ, mais an kun t'u ka montre fɛ, nin y'o ye de. Donc an tɛ météo la. Donc a bɛ météo f'i ye. Donc mana digi sisan, fɛn température minnu bɛ yen, a b'a f'i ye, tu vois. Donc i bɛ se k'i ka site don comme Apple Watch bɛ cogo min. A ka bon de quoi, i bɛ se k'a ye. Ni ne ɲɛ ka jan, i bɛ se k'a ye quoi. Donc fɛn i mana n ka cercle ninnu lajɛ, an ka exercice physique, ça c'est pour la semaine. Donc aujourd'hui j'ai fait 10 km de marche. Donc je dois tuer 520 calories, mais j'ai fait 800, j'ai dépassé. Je dois faire l'exercice pendant 30 minutes par jour. J'ai fait 68, presque plus que le double. Je dois me tenir debout pendant 12 heures de temps par jour. J'ai fait 10 heures aujourd'hui, c'est samedi. Donc, comme exercice, j'ai fait 11 559 pas. Ça, 600 points. Ça, c'est 10 km comme ça, 6 points. Ça, c'est à peu près 10 km et quelques de marche. Donc, 4 points. J'ai fait ça au dehors, comme j'ai fait de marche dehors. Ça, c'est mes chiffres pour la semaine. La seule jour dans la semaine que je n'ai pas fait des exercices physiques, c'est le jeudi. Vous voyez? Donc, ultra, quand j'ai besoin de... Quand je fais comme ça, quand je vais emergency, SOS, il y a toutes mes informations médicales là-dedans. Donc, comme tous les autres, ah, bon, si je vais chercher aussi, je peux faire ça. Si ma montre est perdue, tu vois, tu peux appeler emergency. 911, what's the address of the emergency? By accident. No. Okay, can you just confirm the location that you're at so I can close the call out? No, it was an accident. I understand that. Can you please confirm the address so I can close? Yeah. Tu vois? Tu vois ça? Donc, i bɛ se ka emergency mɔgɔw wele yɔrɔnin kelen a la quoi. Donc, a dugumala ninnu filɛ nin ye. En cas d'accident ou bien en cas de medical accident, tu peux appeler. Donc, u bɛ se ka mɔgɔw wele. Donc, a bɛ i bɛ dugu min na, a b'o emergency de k'a kɔnɔ quoi. Donc, quand tu de kun don Ultra 49 mm, donc c'est plus gros. Il y a, i bɛ se ka fɛn caman k'a la comme l'autre. Je porte ça comme les montres. Je mets ça là-dedans pour faire mes exercices physiques, pour aller au travail. Ça, c'est mon préféré. J'ai un autre, ça c'est gris, ça c'est blanc, ça c'est noir. Je porte ça rarement. Ça là, c'est venu avec la montre. Je porte ça très rarement. J'ai ça en plastique, ça c'est en caoutchouc et en plastique. Donc je porte ça très rarement. Donc c'est beau.